Bon. Bonsoir tout le monde. On va bela jeli fo nga foli wa bela jeli. Obe fon fa kase ka angani vidéo kunguruni naje comme avait photo comme na vidéo kunguruni no quoi. Donc atnaje en ko c'est juste pour donner certains détails kase ka détails d'Audi parce que anga jamana in kono ambe domina ko bi ibe seveni ke ka seveni ke mauta famia. Donc wugati ni ko dɔw bɛ situation dɔw la an bɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye todunkan na n'o ye bamanankan ye hali ni y'a sɔrɔ k'a fɔ bamanankan tɛ fɔ fan bɛɛ lajɛlen na nka i b'a ye k'a fɔ bamanankan mɛnna o ka ca donc o sababu la mun ye stade du 26 mars problème ye bi a bɛ kɛ dɔw ɲɛna k'a fɔ ko c'est minime ko problème fitinin don problème fitinin tɛ hali ni y'a sɔrɔ k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen de tun donna la ko ka se ka baara kɛ o dɔrɔmɛ kelen donna na kun kama o kan ka ɲɛfɔ maliyɛnw ye nin de kɛra nin de kɛra nin de kɛra miliyari 7 c'est-à-dire miliyɔn sigiyɔrɔma 1000 fo ka taa se o sigiyɔrɔma 7,000 miliyɔn sigiyɔrɔma 7,000 o de donna ka se ka stade du 26 mars ka se ka rénover li ye jumɛn ye yɔrɔ minnu bɛ yen k'olu tiɲɛna ka se k'olu labɛn yɔrɔ minnu bɛ yen ni y'a sɔrɔ k'a fɔ k'olu délabɛrɛra k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen nɔ ko fɛn dɔw b'olu jɛn ka se k'olu labɛn ka se k'olu bila o cogoya la o kɛra o hukumu kɔnɔna na an ko a wagati la est-ce que nin wari ma caya wa ko wari ma caya ko mina minnu sanna mina ninnu ka ɲi baara mun fɛnɛ kɛra baara in ɲana cogoya min na stade in bɛ se ka kɛ ka maaw accueillir ka se ka baara k'a kɔnɔna na donc au kɛra o réouverture kɛra le 4 janvier 2022 président de transition Assimi Goïta tun bɛ yen ministre de la jeunesse et des sports o tun bɛ yen ka taa se fédération ɲɛmaaw fɛnɛ ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kalo 8 n'a fɔra ko ballon dɛsɛra k'a tan parce que ko san bina yɔrɔ min na cogo min na ka se ka ji aspirer ka bɔ pelouse sanfɛ cogo na ballon tanaw ka se ka ballon ta o ma se ka kɛ o début an ye mun ye chiffon bɛ denmisɛnninw bolo o bɛ ka ji jɔsi ka kɛ n'a fɔ ni ji bɔnna i ka salon kɔnɔna na i bɛ chiffon ta cogo min na ka na ji aspirer o de fɔlɔfɔlɔ yera o kɔfɛ aspirateur fitinin 3 ou bien 4 ɲɔgɔn na o b'u bolo minnu yɛrɛ ma se ka brancher yɛrɛ cogo min na ka se ka ji sama a ma se ka brancher yɛrɛ ka ji sama parce que aspirateur min fɛnɛ bɛ brancher courant la cogo min na ji bɛ se ka sama pelouse sanfɛ courant prise jumɛn bɛ yen k'o bɛ se ka brancher ko ka ji sama o ye kelen filanan fɛnɛ ye jumɛn ye aspirateur min fɛnɛ bɛ yen n'u y'o yira maaw la dɔ y'a photo ci ne ma inbox la ko Maliki ko nin tun bɛ yen nɔ ko aw ko ko aspirateur tɛ yen ni aspirateur min bɛ kɛ ka maaw ka salon kɔnɔna tapiw ka se ka ji aspirer ka bɔ o de bɛna se ka taa pelouse ko ji aspirer. Moi, je pense qu'il faut que anga jamana in kono les communicateurs, c'est-à-dire moun be communication domaine konana. Moi, je ne suis pas je sais pas comment dire, n'était professionnel communication domaine konana. Nganye ma moun be nou ye professionnel ye communication domaine konana. Nous la main, nsigira uka kalambulon ka ku la main moun be se ke ni ngele asugu nana. Ika bara hukumu konana, ikanga mouneke. Dans la communication, la première des choses, c'est de reconnaître d'abord fait mon kera fotido. C'est la première des choses d'abord. Mon kele flene a manya. Et nous avons tort. Odi ka jo ijala kikoro. O kofe ibika argument di. Argument be di chogodi. A ji nana, sanji nana pelusu sanfe, ballon masé ka tan, ji masé ka aspiri. Problème mie, on nana ka aspirateur sans. O gɛlɛya fɔlɔ an ka foti fɔlɔ ye foti filanan ye jumɛn ye an tun kan ka disposition bɛɛ lajɛlen ta cogoya min na nin man ka kɛ a sabanan ye jumɛn ye i bɛ sɔrɔ ka argument di maaw ma mun bɛ se ka kɛ don n'a nataw la mun de bɛna kɛ aw bɛna mun de kɛ cogoya min na ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen n'o kɛra discussion tɛ yen o n'o kɛra maaw tɛ c'est à dire adamaden tɛ yen mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ ko i tɛ se ka kɛ k'i tɛ fili walima ko gɛlɛya tɛ na i ka baara kɔnɔ o tɛ yen
Ngena nana, tu assumes d'abord. C'est ça la communication. Mais tu ne peux pas sortir pour dire aux gens, non, non, il y avait ça, nous, banane de kajouede, walma ni de kerade, walma abetande, walma ni betane, mamou nous began dénoncer, mamou nous te jamana fere, jamana faso de njugudure, ni ado began fo tantola, ou ministre contre de la de, ni ado began ke tantola, parce que obetane de, parce que obetan. Tout ça là, c'est faux et archi faux. Ça ne fait que, n'taroma v'togomna kaoka kungo to gelea au boulot quoi. N'aw bora k'a fɔ maaw ye dɔrɔn tout simplement tiɲɛni yɛrɛ la ni mun kelen filɛ nin a gɛlɛyara fili ye anw sɔrɔ wa ni mun kelen filɛ nin ye tiɲɛ na a kɛra tiɲɛni ye an bɛɛ lajɛlen ma mun de bɛ se ka kɛ anw bɛna nin ta anw ka département ministère de la jeunesse et des sports an bɛna nin baara nin kɛ an bɛna nin baara nin kɛ cogo min na ni gɛlɛya mun nana ni fɛn mun kelen filɛ nin ye ni ɲɔgɔnna kana kɛ bilen ni disposition bɛna ta nin bɛna kɛ nin bɛna kɛ mais n'an y'an sigi ten même diɲɛ jamana wɛrɛw kan a bɛ kɛ dɛ walima jamana wɛrɛw kan a bɛ kɛ tɛ jamana wɛrɛw kan a bɛ kɛ o kɔrɔba yɛrɛ k'a ka k'e fɛ yen wa jamana wɛrɛw kan a bɛ kɛ o bɛ taa a ka k'e fɛ yen wa donc an k'a to fɛn dɔw bɛ yen nɔ fo k'o ka fɔ mɔgɔw k'o faamuya quoi personne ne contre qui que ce soit je donne un exemple. Quand Francali était au ministère de l'énergie et de l'eau, on a combattu Francali. On a dit on veut l'eau, on veut l'électricité. Quand Francali est parti, qui a, c'est-à-dire John dit Francali Toromé, ou Dablin, quand Francali on veut l'eau, on veut l'électricité. Quand Sambou Wage est venu, on a crié partout, on veut l'eau et l'électricité. On veut dire courant de là. Quand Sambou Wage est parti, John et Sambou Toromé Mao Dakono. Quand l'actuel ministre est là, quand lui aussi est venu, encore on veut l'eau, on veut l'électricité. C'est pour te dire tout simplement que quand on dénonce pas parce que tel ou bien ni tiglamoro kongolo de bay, walma ni tiglamoro de bay, walma ni beganke. On dénonce, on veut qu'une solution soit trouvée parce que une solution sera là en baie de lafia. Malien d'un baie de lafia. Et mumbika soko ni courant betigela et mumbi c'est-à-dire bella jelen de lafia au hum konana. Donc je pense qu'à sera tanga nyemro ko famia. Les critiques, ce n'est pas parce que tout simplement les gens sont contre vous. Les critiques, c'est pour vraiment vous permettre d'améliorer. C'est pour vous permettre au moins casser qu'à mesure et je termine par ces propos. C'est-à-dire les chargés de communication, les communicateurs, surtout le gouvernement. Je sais que la communication, c'est vraiment communiquer ce que vous avez à dire. Mais c'est-à-dire la communication, il faut argumenter. Il faut donner des pistes de solutions. Nous allons faire ça, on veut faire ça. Au cas où ça, au début, en même temps, polémique, franchement, je voulais dire ça. Mbroko famia, ni komumbe obey. Anga 7 milliards mumbe no ni asura dona inauguration au ka fo anyina. A dona séjour de là où séjour de sangata séjour bla stade kono wa où stade peinture de wa walma où photo de sangato bla salle VIP kono ministre nous président nous directeur obeta salim kono yani ballon fatanga damne wa où klimu de san wa où munde san awar la awar dona mune kama mune kera mune yato aspirateur maseka santro mina obese ka jisamani kana sugu nkera okanyefo jamana hodo et on passe à autre chose. Jalaki ka jalaki jamana ka joka dama mais atise ka kek machi jamana ka nanfolo be ndraki jamana ka nanfolo be buruja jamana ka nanfolo be do fenuna ou be tien suko nduso je chela fo ite soro ka fo malien ye kan nyogona be ke fan refe fo ite soro ka fo malien ye ko no ko munu muga ni dénoncer ko le faso de njugu ye fo ite soro ka fo malien ye ko no munu muga ni kuma kan nfo ku te autorité de transition mo fait ko mu c'est-à-dire fo ite soro ka fo malien ko no munu muga nfo ku be ministre de contrôle la fo ite soro ka fo malien ye ko no munu muga nfo ko tikla mo te jamna ka nyeta fe e de te janite jamna ka nyeta fe ibi dado no kuma na wa ibi dado ala wa ibi dado ala wa ibi dado ala ali anka du kono abe o be foko ni magoti denka nyeta la kibi dabo aka ko belaje la ko fimana jema ibi dab belaje bo la pew o koro mi na kera mu ya kungo ba yerebolo a chena wa ba yerebolo a nyana wa ba yerebolo c'est ça ni magote fena ibi dabo la di mais ni mago bala ibi dado la donc anka 7 milliards en mako bala anka jamana na folo en mako bala ambe fe ka don avec a do dadjume fait avec a bo dadjume fait wani maoma nana jamana kono
n'i ye jamana nafolo don da mun fɛ n'a don togo ma ɲa walima ni tiɲɛni donna kɔnɔ an b'a f'i ɲɛna dɛ wa an b'a f'i ɲɛna a kan ka f'i ɲɛna togo min na an ka jamana sariya ye o hokumu hakɛ da an ma jamana constitution o de kosɔn maaw ka t'u ka c'est pour cela que le droit et le devoir c'est pour cela que maliyɛnw kan ka lakalan i ka hakɛ o ye jumɛn ye ani e yɛrɛ kan ka mun kɛ jamana o ye jumɛn ye i k'o dɔn fɔlɔ n'i y'o dɔn wagati min na i bɛ sɔrɔ ka kuma an ka droit dɔ ye jumɛn ye an ka jamana nafolo bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye a bɛ taa yɔrɔ min na a donna da mun fɛ k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye jamana kɔnɔdenw fana kan ka mun de kɛ o de ye ka contrôle kɛ ka wuli n'i y'a sɔrɔ fɛn dɔ kɛra ka wuli k'a ɲɛfɔ n'i kan k'a dénoncer i b'a dénoncer n'i kan ka mun kɛ i b'o kɛ c'est comme même en l'islam a fɔ ko limana bɛɛ la k'a kɔn i dusukun na n'i bɛ se ka bali n'i bolo i b'a bali n'i bolo n'i bɛ se ka bali n'i da ye i b'a bali n'i da ye n'i bɛ se ka bali n'i tɛ se ka bali ni nin si lajɛlen n'i bɛ se ka bali ni i k'a bali ni dusukun ye an bɛ k'o baara de kɛ o an b'a dénoncer réseaux sociaux kan an tɛ se ka bali n'an tigɛ ye an tɛ se ka taa fɔ k'an bɛ maa minɛ ka datugu an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ maa juger an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ nin kɛ an bɛ se ka fɛn ni fitinin mun kɛ o de ye k'a dénoncer k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye nin kɛra nin man ɲi nin man ɲi a ye segin aw kɔ aw ka solution ɲini a la c'est ça ni maa min y'o minɛ fasoden juguya ye i ka kungo b'i yɛrɛ bolo ni maa min y'o minɛ fɛn wɛrɛ ye i kungo b'i yɛrɛ bolo jamana kɔnɔ an bɛɛ de dama ka kan na maa si ta tɛ jamana ye an bɛɛ de jamana ka kan na maa si ma jamana a ɲini ala fɛ k'a fɔ ko ala n kɛ nin jamana den ye c'est à dire ala y'i kɛ jamana den o jamana den bɛ to i kan fo lahara foyi t'o bɔ i kan fosi t'o bɔ i kan fo lahara donc o ɲuman min ye maliyɛnya an wolola maliyɛnya kɔnɔ ka mɔ maliyɛnya kɔnɔ wa an bɛ san maliyɛnya kɔnɔ wa an su bɛ don mali dugukolo fɛnɛ sanfɛ n'i y'a sɔrɔ an tɛna taa yɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ na o y'o kelen de ni maa tɛ se k'o bali donc o kelen mun ye ɲɛmaaw ye mun kɛ n'a ma bɛn an bɛ bɔ bonya ani karama kɔnɔna na parce que ɲɛma ni bonya ka kan ɲɛma ni karama ka kan ɲɛma ni bɛrɛbɛrɛ ka kan nka ni ɲɛma filila a bɛ fɔ ɲɛma ɲɛna k'i filila nin yɔrɔ la imam malik rahimahullah ala ka hinɛ la ale y'a fɔ don dɔ la a ka misiri kɔnɔ imam malik n'o ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye a ko n'ale ka kumakan ni alakira sallallahu alaihi wasallam ka kumakan fɔra ɲɔgɔn kɔ don min na ko k'ale ka kumakan kɛ ka koko bon o y'ale ta ye o kɔrɔ b'a yira k'ale an ka ɲɛma ninnu bɛ fili dɛ maa kelen min tɛ mɔgɔ min tɛ fili ou bien fɛn min tɛ fili o ye ala dɔrɔn sinon diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fili wa n'i filila i ka fili bɛ f'i ɲɛna alakira ka sahaba dɔ bɛ a don la i kanto ko hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko n'i ye fɛn d'ale ma ale ka maa sara ka jugu sara mɔgɔ mun bɛ yen nɔ n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ n'ale filila a bɛ na k'a fɔ ale ɲɛna karisa i filila n'o kɛra sababu ye ale bɛ se k'a yɛrɛ ladilan yanni wagati cɛ k'a yɛrɛ ladilan yanni don jumɛn cɛ don min na ale bɛ taa da ala ɲɛkɔrɔ ka n'a ɲina o don na fili hali n'i ka fili fɔra i ɲɛna réparation t'o la bilen n'i y'a ye fili ninnu bɛ ka fɔ aw ɲɛna ɲɛmaaw fili ni fɔli tɛ dɔwɛrɛ ye koyi yanni an kana se don dɔ ma don min na n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ kɛ doniba ye k'a jigin aw kan donc o bɛ fɔ aw ɲɛna cogo min na ka fili ninnu ka se k'o corriger n'i y'a ye an b'a kɛ an t'a kɛ dɔwɛrɛ kama an tɛ sara la wari tɛ d'a ma an b'an ka forfait ta an b'an ka énergie an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ parce que jamana in kanu b'an dusukun na an bɛ fɛ k'an ka jamana ye i n'a fɔ jamana wɛrɛw bɛ cogoya min na an bɛ fɛ ka Mali ye i n'a fɔ jamana wɛrɛw bɛ cogoya min na moi je n'ai rien envie à voir c'est-à-dire qu'à dire k'a fɔ ko ne bɛ taa congé la France walima ka taa congé la États-Unis walima ka taa congé la Canada walima ka taa congé la Côte d'Ivoire walima ka taa congé la jamana wɛrɛ kan parce que o jamanaw jɔlen don ne ka jamana ye ne bɛ fɛ ka n ka Mali jɔlen de ye ka Mali ye k'a fɔ a jɔlen don je suis fier de ça et ne ka jamana in kɔnɔna na maa wɛrɛw bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka na ne ka jamana kɔnɔ ka na vacances la o de ye ne ka fierté ye et ne bɛ combat ko de la cogo min na n ka jamana bɛ se ka jɔ la première des choses ne b'o de kɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ cogo min na jamana bɛ se ka jɔ mais an bɛ se ka to tan cogo la cogo di jamana wɛrɛw bɛ ka développer dɔw wɛrɛw bɛ ka taa ɲɛfɛ anw sigilen bɛ dɔrɔn oui ni nin kɛra dɔrɔn wa a bɛ ka kɛ jamana wɛrɛ de kan jamana wɛrɛ ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ jamana wɛrɛ a ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ o jamana construire tɛ ne ka jamana ye wa an ka baara kɛ an ka baara kɛ mun de b'an bali ka baara kɛ franchement je voulais dire ça mɔgɔw k'o yɔrɔ ninnu faamuya ni maa min y'a faamuya alhamdulilayi n'a donna maa min tulo la alhamdulilayi anw yɛrɛ fɛnɛ jɔnni kunna jɔnni de koyi an fɛnɛ bɛ fili n'an filila ni maaw y'a fɔ an ɲɛna
Mamoun ba on si bolo sans fait nan fila wugati na fora ina me boka ya fadeli ka en même temps me bo fene ka foko awo en sona en fila parce que no ma do fora en kan te foi bon en na foi parce que atina sebe antinka atina ke plaqué ka norana foi donc on reconnaît te fouiller donc je pense que le pouvoir en place doit comprendre cela Ibeka Niroy Ibeka Dien. Je pensais que les pouvoirs de la transition, aux familles, auront corrigé. Mais je vois que c'est la même méthode, en même temps, même scénario, on va continuer au Kélénika. Filou qu'on a dénoncé, on l'a rebolo, fait manaka qui dama konaka. Ateke tene, jamano kondo fene hacker de wolokoi. Hacker du mais on m'est obligé quand on a imposé un taxi sera tout comme na. Hacker doit du mais on est imposé un taxi nous beta romna. Oka foina ayanga jamana nanfolo kalifaula o kalifalim kera fene aka donc ala baraka baratugo nya jamana kasika yiriwa obeka mbela jelema kuna woloi obeka mbela jelema chugom na jema u fene kunu nya jwana ukayi ka fo chenire la anga jamana ayiriwara sankrotara kurambe fambefe jibe fambela jele fe goudron be fambela jele fe yoro dlannu kanya jinoko teno yoro nogolenteno. Imagine une Malienne aux États-Unis, Ramata Sissoko. Elle est venue pour ses vacances au Mali. Pendant 1 mois et quelques, elle a nettoyé complètement le grand marché de Bamako avec ses propres initiatives. C'est-à-dire une citoyenne malienne aux États-Unis. En anaka vacances de la Mali là. Kalo keleni doni. Au Kalokelin doni vacances kono aye Bamako suruba aya anyama ka be dégagé entre 20h 0h chaque jour à Mouroule qui est entre 20h jusqu'à 0h souvent jusqu'à 1h du matin suruba là mais à Taradron zéro à Taradron zéro c'est comme si à Madeli ka yoron nettoyé oye jamana dinkele. Mais on a tout un département ministériel. Ministère contre de Sigleno. Au Kama. Meru Konana, département Obe à Kama. Nanfolo Bedi, Jamana Nanfolo Bedi à Kama. Millions Bedi à Kama. Milliards Bedi à Kama. Mais on ne voit pas. Rien. On ne voit absolument rien. Mais elle est pour les États-Unis, Kanaka. Barake Jamana Kono. Kalo Kelen Doni. A une dégagé. À sa propre initiative là. Et pourquoi on ne peut pas prendre des initiatives comme ça pour développer notre pays? Pourquoi? Pourquoi on ne peut pas s'inspirer des autres pour développer notre pays? En ce qui tout nyogon burujala nyogon tano mafutokomna nyogon fani ni bani na karsa donta malien forle no ngo malien ngante fe ma mun ka baraya hokum konai donc mo be haketo sadi en forle no fenkelim na kan sigidron e karsa ere mun ke bide abora ka so ay muneke est-ce que na sondi est-ce que ma na sondi est-ce que ya ka courant sera est-ce que ya ka jisara amesi kan doron fo karsa ere takamato ore maimbiu karsa ere ga regari est-ce que cha anaka dema ere kadibi est-ce que karsa ere est-ce que ntaka villa en siglimbo doron là. On ne réfléchit même pas. Alors que les grains, normalement chez nous, nous, on doit utiliser nos grains autrement. On est au grain, on est des jeunes, on est des diplômés. Diplôme bambolo, espérance bambela dans le domaine de la. Ambe réflexion que projet d'oka, ambe c'est comme mouneke au grain. Grain c'est comme mouneke, ka projet du même en place. Ambe c'est comme fin du mec, tu vois maintenant on est ka grain mais développer. Tu vois maintenant on est c'est ka développer. Mais rien. Amta grain si ka ban, abebe ke du mec. Ah car ça est bidon ni tu es bidon là warabai bon che ate che ni ndo che ni kon ni malankolo ni che ayen sunguru ke en fait ayen donta en fait ayen ke boy en fait ayen ni keta amansi go drone là en tant si ka réflexion ke kumashi am se ka mune ke comme na nous mêmes on peut développer nous mêmes on peut faire quoi pour que au moins notre quartier walma en communauté walma en commune walma en yere ka environnement bi se ka développer comme na rien. Réflexion zéro dans ce sens-là. Donc je pense que à sera te anga bo niveau là, anga ta niveau là quoi. Nan trois temps. Mokote ala delala. Mais nan trois temps. Djugo be yelana. Onyuma mi
a ka kuma ka gɛlɛn dɛ a kuma kan ka gɛlɛn a kuma kan ka gɛlɛn mais n'an tora tan jugu bɛ yɛlɛ na k'an sigi kuma muguba fu la ka ɲɔgɔn buruja ka ɲɔgɔn dɔgɔya ka don ɲɔgɔn ka vie privée kɔnɔ ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ ka ɲɔgɔn ala ka ɲuman d'a ma ala ka bɔ ko ɲuman d'a ma ka jamana in ka basigi ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ kelen ma k'an ka jamana ka développer fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ jamana in bɛ se ka développer ala k'o latigɛ an ye nka ala k'a latigɛ an ye o ka taa sɔrɔ anw yɛrɛ ye sira ta parce que hali ni ala b'o de fɔ ko ka sababu lamagali ye jumɛn ye ka baara kɛ n'i ye baara sira ta ka baara kɛ ala b'i dɛmɛ a sira kan c'est pour cela que sabakɛ dɔ donna ala kira kan ale salatu wasalam don dɔ la a nana so min na a donna ala kira kan ale salatu wasalam ala kira y'i kanto k'i ka so bila a ko k'a y'a bila da la ala kira ko k'i y'a siri ko ayi k'ale m'a siri dɛ k'a y'a kalifa ala ni ala kira la ale salatu wasalam ala kira ko taa siri fɔlɔ taa i ka so in taa siri fɔlɔ ɲamɛ disons taa siri fɔlɔ o kɔfɛ i ka kalifa ala la donc kɔrɔ min i bɛ sababu de lamaga o kɔfɛ i bɛ ala deli et Jabbar il est là pour répondre mais k'i sigi so kɔnɔ ala b'a nɔgɔya tɛ ɲɛnabɔ dɛ donc an ka ɲɛsin baara ma an ka baara kɛ inshallah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh o de tun bɛ ne bolo k'o fɔ ala ka su wɛrɛ d'an ma